An ka jamana kan ale de bɛ wele ko bɛnɛ ale bɛ feere siraba kun na ka taa n'i bɛ don sotarama kɔnɔna na i b'ale ye sirada kun na ka caya yɛrɛ de ni sotaramatigiw jɔra ka mɔgɔ dɔ bila aw ni yankuma ne ni maanaw bi an bɛna bɛnɛ de dilan ne yɛrɛ kun b'ale san kosɛbɛ Dawudabugu sirafara la Dawudabugukaw bi yan wa aw bisimila bɛnɛ kari bɔɲango talen filɛ nin an fɛ 250 grammes ani sukaro 200 grammes ale tɛ kari bɔ dɔɔni ani kɔkɔ dɔɔni dɔrɔn komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ne ka bɛnɛ ye bɛnɛ kurakura de ye an bɛna kalaya dɔɔni kuma dɔw la i bɛ bɛnɛ ye sugu la bɛnɛ yirannen don ka ban o b'a sɔrɔ a ɲɛ bilennen don komi aw ɲɛ b'a la cogoya min na ne ta ye ɲɛ bilennen tɛ o la sa an bɛna kalaya k'a ɲɛ bilen dɔɔni miniti 15 bɔɲango an kan ka tila baara la an tɛ tasuma bugubugu a kɔrɔ wa an t'a dɔgɔya fana n'i ye tasuma caya kɔrɔ dɔrɔn kuma dɔw la a b'a fɔ k'a bɛ taa sisi i bolo a ma na kɛ ko pɔli kalayala kosɛbɛ an b'a ta k'a sago sago tan dɔ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dugumana in bɛ yɛlɛ sanfɛla la sanfɛla bɛ jigin dugumana na waasa tasuma funteni ka kabako d'a kan komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a selen filɛ nin ye dɛ an b'ale bila kɛrɛfɛla la k'an ka karamɛli ko ɲɛɲini an b'an ka sukaro kari bɔɲango kɛ da wɛrɛ kɔnɔna na a tɛ kari bɔ dɔɔni kosɛbɛ dɔɔni b'a jɛ an bɛ ji fitinin k'a la waasa an ka karamɛli ka se ka ɲɛ an bolo ka ɲɛ an bɛna sukaro de yeleli dabɔ ni sukaro kɛra k'a yelenna waati min na an bɛ sɔrɔ ka kɔgɔ fitinin ta k'a kala n'a y'i ja i t'i ka kɔgɔ kɛ ka ne ta in yɛrɛ bɔ i b'a kɛ dɔɔni ye dɔrɔn ten o ni de b'a kɔgɔya an da an b'a ɲaami ɲɔgɔn na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a kɛra karamɛli ye ka ban dɛ an bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ waasa a ka na taa sisi an bolo a ɲaaminen ɲuman ɲɔgɔn na an bɛna bɛri dɔɔni dɔrɔn k'a la bɛri in ka ɲi a la kosɛbɛ sabula bɛri in de b'a to sukaro tɛ ja kosɛbɛ o la n'an ka bɛnɛ n'an y'a kɛ a la a bɛ nɔrɔ bɛnɛ na ka ɲɛ wa n'i y'a don i da kɔnɔna na a de bɛ mugumugu ale fɛɛrɛni de filɛ nin ye ne ni maanaw i bɛ se ka tulu dɔɔni k'a la walima beurre ne kɔni ye beurre de kɛ n ta la o de b'a to bɛnɛ a bɛ magaya i mana k'i da kɔnɔna na a bɛ mugumugu komi aw yɛrɛ y'a tɛmɛna jafɛ cogoya min na an ka karamɛli bɛɛ yelila n'o y'an ka sukaro ye o kɔfɛ an b'an ka bɛnɛ ta an b'a kala an b'a lama hali an t'an bolo jɔ a bɛ kɛ waati dɔ la k'a bɛna gɛlɛya i bolo ma a bɛ digi i tɛgɛ la dɔɔni n'i bɛ k'a yɛlɛma nka i b'i sinsin a kan o waati la u y'a fɔ ne m'a fɔ dɛ ne ni maanaw de ko maninkaw fana ye fangatigi ye o la sa an b'an teri dɔ kɛ maninka ye waasa ale kana maninka fanga dɛrɛ a kan an b'a ɲaami ɲɔgɔn na f'a ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ miniti damadɔ dɔrɔn an tɛ tasuma caya kɔrɔ dɛ n'i ye tasuma caya kɔrɔ dɔrɔn a b'a fɔ k'a bɛ taa sisi i bolo i bɛ tasuma dɔgɔya yɛrɛ de miniti 5 bɔɲango lamani ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ an bɛna pɛtɛli de dabɔ sisan komi siman papiye tɛ ne bolo ne bɛna n ta kɛ papiye sulfirize la n'a sɔrɔla ko siman papiye b'i bolo hali n'a kɛra ko papiye sulfirize de fana b'i bolo fana i bɛ se ka tulu dɔɔni jɔsi a la waasa n'a kɛra jafɛn y'i bolo k'i ma teliya fɛ papiye ka na taa wuli a la i bolo komi ne ta in filɛ nin ye cogoya min na ne teliyara baara la yɛrɛ de ne ma tulu foyi jɔsi n ka papiye in na nka n'a sɔrɔla k'i ka papiye ye siman papiye ko hali cuisson yɛrɛ de b'i bolo papiye cuisson i bɛ tulu dɔɔni jɔsi a la fɔlɔ o kɔfɛ sisan an bɛ papiye wɛrɛ ta k'o da la ka sɔrɔ k'a pɛtɛ a pɛtɛlen kɔfɛ an bɛna ta ka bɔ a la dɔɔni i tɛ girin k'a ta ka bɔ a la dɛ n'i ko k'i bɛ girin k'a ta ka bɔ a la kuma dɔw la a tɛ dalakɛɲɛ ɲɔgɔn kan ka ɲɛ an b'an bolo teliya fɛ dɛ ɲani ni fiɲɛ y'a fifa dɔrɔn a b'a fɔ k'a bɛ jali de boloda an bɛna pɛtɛ k'a ɲɛ dɔɔni tuguni nin waati b'a sɔrɔ a ye jali dabɔ a tɛ nɔrɔ an ka fɛn bɛɛ tɛ na o kɔfɛ an b'an ka muru daduman ta ka sɔrɔ ka n'a kɛrɛ fila tigɛ ka bɔ a la an yɛrɛ b'o bila an da sa ka sɔrɔ ka kɔntiniye a tigɛli fɛ i b'a tigɛ k'a kɛ kun ye kun min bɛ bɛn i yɛrɛ sago ma i n'a fɔ aw bɛ na ne ta ye cogoya min na ne ye n ta tigɛ k'a kɛ pɛrɛrɛ jani e yɛrɛ de b'a lajɛ nin yɔrɔ la sa min bɛ bɛn i sago ma ayiwa ne ni maanaw n bɛna aw to yen nɔ aw k'a tɔ lajɛ jafɛ n'a sɔrɔla k'a bɛna janya maa minnu ɲɛkɔrɔla la dɔɔni aw bɛ se k'a sama ka taa ɲɛfɛla la dɔwɛrɛ foyi tɛna bɔ ja in sanfɛla la n bɛna tigɛ k'a kɛ pɛrɛrɛ jani dɔrɔn ye
Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na baara ɲɛna an b'a sama ka bɔ papiye la sisan. An b'a bɛɛ sama ka bɔ a la kelen kelen. N'a sɔrɔ la k'an kun ye tulu dɔɔni kɛ papiye la, a kun bɔ bɛ ja la kosɛbɛ ka tɛmɛ nin kan. Nka ne ɲinɛna ka tulu k'a la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, a sera wa a jara. Ale de bɛ makaya. Wa n'an y'a k'an da dɔrɔn a bɛ sin ka mugu mugu ten dɔ. Ni video in diyara aw ye, a bɛ se k'a bila ka taa aw fɛnmaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ. A bɛ se ka mara fo ka waati jan kɛ.